Bi utukalo tile naani san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati ale cogoya la kunnafoni waati selen ye a y'aw bisimila. Bi kunnafoni daminɛ la fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ye a ka communiqué senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko u n'u dɛmɛbaakulu u kɔni ye dankari banbagaciwale tigilama dɔw kɔni la utukalo tile 3 san 2026 ala ni opération dugukolo ko maaw olu ka baara kɔni ale ɲɛdɔn sira kɔni fɛ arche andakaw olu fɛ yen nɔ o dugu kofalen filɛ nin ye Tɔnbukutu mara kɔni o la fɛn min ye an jugulamaw ye olu kɔni tun kelen n'u ka bolimafɛn kɔni ni ka o de fa tɛntɛntɛn kɛlɛkɛminɛn kɔni o la tajiw b'a la ka taga se balo fɛnɛ kɔni olu caman bɛ a la sanfɛ pankuru kɔni ye olu bɛɛ lajɛlen susu ni k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ fɛn min ye u dagayɔrɔ dɔ fɛnɛ kɔni ye sanfɛ pankuru taara bɔ o fɛnɛ kɔni ka Fina kungo kɔnɔna kɔni o la Fina ale filɛ nin ye Soribugu la u y'a bɛɛ lajɛlen filekolon ci ni ka a dakolon ci an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa n'o ye état major général des armées banbagaciwale tigilamaw k'u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ don u nɔfɛ ni ka taa dankariw la yen nɔ. Kunu utukalo tile 3 sɔgɔmada joona fɛ fɛn min ye banbagaciwale tigilama dɔw yɛrɛ kɔni olu minɛna katikaw fɛ yen nɔ min n'u kɔni tun bɛ sotarama dɔ de kɔni o kɔnɔna la ala ni population ale ka ɲɛmajɔ kɔni fɛ sa u sera ka maa tɛgɛ da ni maa ninnu yɛrɛ kɔni olu ka a maa bɛ t'i jɔ maa 16 kɔni bonyango la nin wagati in na sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na u sera ka don cogoya min na ani fɛn min y'a to u ka se ka don sotarama in kɔni kɔnɔna la o sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na. Entreprise Tunga Lafiya ale ye madame Mukoro Marie Angeline ka villa bannen tile kɔni ni ka a di a ma ni o ye F4 in yɛrɛ kɔni composé le ni soden 3 ɲɛgɛn 2 gabugu salon magasin ani terrasse a kɛra kunu Banankɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ utukalo tile 3 san 2026 ni tileden kɛra nisɔndiyaba ye sotigi kɔni ale bolo an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko entreprise Tunga Lafiya bɛ yen ka se ka so jɔ k'a di tunganagew ma u k'a sara dɔɔni dɔɔni an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan aw ni ne an ka jɛ ka ja ninnu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An ye tile sɔrɔ bi an ye baara daminɛ est-ce que fin 2021 début 2022 parce que kɛra ka projet lancement là. Voilà, nous on faisait partie et villa avec la tontine Kay. Donc voilà, depuis 2022 en tout cas, Neni Madame Sissoko on a équipé contact là. Malila Rasso sur chez toi, c'est une fierté. Voilà, c'est vraiment une fierté. Et projet nous me faire à mon Kay parce qu'on ne vit pas ici mais on n'oublie pas. Et puis mon fait au bara facilité ima malgré que forcément mon c'est Kiko mais ça va pas être de la même façon parce que l'autre est bâtiment domaine là. Donc voilà, je sais même pas quoi dire. Merci. Ni war sara, ce que je voulais, ce qu'on m'a montré, c'est ce que j'ai trouvé ici. Donc surprise là quoi. Voilà, ni avait fait comme fararan comme on a dit beau fararan mais j'en ai pour mon argent comme on dit. Donc ils peuvent se lancer. Voilà, ils peuvent se lancer quand même avec eux. Parce que c'est des gens de confiance, ils sont sérieux, ils sont disponibles. Voilà, parce qu'on entend tout le temps, mais il y a des gens quand même à qui on peut faire confiance. C'est une fierté pour nous. Ni Tunga Lafiya kun tɛ anw de kun bɛna sɛgɛn parce que tantôt an bɛna fɔ ko maçonkɛ a kɛ tan nɛgɛsirila a kɛ tan peinturekɛla ka peinture ma ɲɛ bon ala barika la Tunga Lafiya ye anw bɔ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ kɔntannen don kojugu kuma foyi tɛ ne da a ye ne bɔ kuma caman na walayi ça a été moins stressant quoi donc ne kɔni je ne fais que remercier la féliciter pour ça merci. En tout cas, on est très contente et puis on est fiers d'elle. Mais à ce que je vois, ça s'est très bien passé. En tout cas, la maison, elle est très belle. Elle est magnifique. Je suis très contente. Nisonjara kojugo alisa alaka Tunga Lafiya mɔgɔw dɛmɛ. Ala k'u kisi k'u lakana. Mɔgɔw ka u ka danaya da u kan. Fɛn min don fɛn turukilen tɛ. Ali so nuna ne den tuma mɔgɔw bila kana lajɛ kana baaraw kɛ cogo lajɛ donc yurugu t'a la quoi a bɛɛ kɛlen don jɛlenya de la halisa ala k'u lakana
k'u bolo mɛn u ka baara la minnu bɛ kɔkanna na c'est pour que k'olu fɛnɛ dɛmɛ k'olu lafiya comme a yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ cogo min tunga lafiya ka tungarakɛw lafiya u ka se ka u bɛ se ka terrain sɔrɔ cogo min parce que caman bɛ yen nɔ dadigi kɛr'u la quoi u bɛ wari bila ka na u bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ka terrain photo ta ka mɔgɔ wɛrɛ ka so photo ta k'o ci ma comme quoi que nin y'a ka yɔrɔ ye fo n'a a tigi sen cura Mali kɔnɔ kuma min a bɛna sɔrɔ fosi tɛ yen nɔ hali terrain o sannen t'a bolo donc ni tunga lafiya mɔgɔ ninnu sera ka nin kɛ tungarakɛw ye an bɛ u fo ko ala ka halisa ala k'u dɛmɛ k'u bolo mɛn u ka baara la ala ka si caman d'u ma merci. Dɔgɔjɔlaw natɔla ka bɔ u ka dɔgɔjɔ la fɔrigokaw olu fɛ yen nɔ sibiri dɔw bingani wale kɔni taara ka u sɛgɛrɛ Soni Arbert mara kɔni o la a yirala k'a fɔ maa manafɛtigi 4 de kɔni ye nin bingani wale ta ka ɲɛsin ma k'u bolola telefɔniw ka o minɛw la ka taga se u ka batteriw ma o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ u kɛlen ka nin waleya jugu in kɔni kɛ waati min na sa u y'u senfa biribiri ni ka taga yɔrɔ in masurunyamaw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ waati bɔ kuma bɛɛ bingani wale bɛ ta ka ɲɛsin dɔgɔjɔlaw ma ka u bololaminɛw ni ka o minɛ u la dugukɔnɔmaw kɔni kamana gana kosɛbɛ u ye wele ni ka o lase jamana marabaw ma ko ka dɛmɛ d'u ma lakana ale sira fɛ. Cɛ dɔ ale si bɛ t'i jɔ san 25 ka taa se san 35 ma ale su de kɔni yera tile la fana t'o dunna wagati min na utukalo tile 2 Fleuve du Niger baji kɔni o la ale ɲɛsinen filɛ nin ye Ɲafunge dugu yɛrɛ kɔni o ma a yera k'a fɔ nin cɛ in yɛrɛ kɔni ale sen 2 ka taa se a bolo ma u bɛɛ lajɛlen kɔni tun tigɛlen don ka bɔ a la ka tila ka a da fɛnɛ kɔni ni ka o siri nin kɛra kamanaganko ba ye fɛn min ye dugumaw olu bolo jatigɛ fɛ fɛn min ye maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɛ mɔniw kɔni kɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni kamana gana dugu marabaw olu y'a yira k'a fɔ maa minnu mana kɛ furu in ale dɔn fɛn ye u kana ni ka a bugunatigɛ sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na walasa ka se ka yelen sigi ko in tɔ kan. An bɛ taa banbalikaw olu fɛ yen nɔ denbayatigi dɔ ni ale bɛ wele ko François Maro ale fɛnɛ kɔni su kɔni yera karido utukalo tile 2 kanito dugu kɔni o la kanito o filɛ nin banbali mara o la dugu marabaw olu y'a yira k'a fɔ ko maa min yɛrɛ kɔni ni ale y'a yɛrɛ kɔni faga a yira k'a fɔ ko hakililabana kɔni o de tun bɛ a la a tanyana ka muso kelen to a kɔ ale ni den fitinin 6 bɔɲɔngo yanni a ka janajaw ka kɛ fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli minnu ni o kɛra dɔgɔtɔrɔw fɛ olu jaabiw dira a somɔgɔw olu ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ Ebola bana kɔni ye ale kelen don ka cari Kɔngokaw ka jamana o kɔnɔna la mais kalo tile 15 san 2026 kɛnɛya tigilamaw olu y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni olu bɛ kɔfɛ dɔɔni walasa ka se ka bana in kɔni ni ka dan sigi ale la bana in yera muso fɔlɔ min na janvier kalo tile 25 ale muso yɛrɛ kɔni tanyana ka si to san 50 o bɔɲango la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin wagati in na Ebola kɔni ale bɛ maa 378 de kɔni o la maa 1657 olu de ni tora la. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da u kelen-kelen bila lajɛlen kulo kan hakili la a ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniya olu la entreprise tunga lafiya ko k'a da tungaranke minnu sigilen bɛ Espagne jamana kɔnɔna la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan tunga lafiya ɲɛmaayaso bɛ na i kunda Espagne kan n'u kan ka taa conférence belebeleba ka o kɛ le 8 o bɛna kɛ San Isidorokaw olu fɛ yen nɔ le 9 o bɛna kɛ Roqueta de Markaw olu fɛ yen nɔ o tuma la tungaranke minnu sigilen bɛ Espagne a ye bɔ i ko kɔnɔkulu ka taa ni conférence belebeleba in ale kɛnɛ kan walasa ka se ka faamuyali caman ni ka o sɔrɔ entreprise tunga lafiya ka baara taabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan a y'aw jija dɛ le 8 ale le 9 kana fɔ aw kɔ cogo si la aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.